kuma bɛ e kan kɔnɔna o bɛ dimi a caman na n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ bana dɔ bɛ yen n'an b'a wele angine o de don nin video in kɔnɔna na n bɛna angine n bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ne b'a sɔrɔ video laban na fana n bɛna ɲɛfɔ i ye e bɛ se ka min kɛ walasa angine kana ne sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n'a sɔrɔ angine bɛ mɔgɔ min fana na k'e bɛ ka lajɛ nin wagati in na n'a sɔrɔ ni angine b'i la i man ka min kɛ cogoya si la n bɛn'o fɔ i ye walasa ka kisi kɔlɔlɔw ma i ka dɔn k'a fɔ angine ye bana ye bana min n'a bɛ kɛ kan kɔnɔna la kosɛbɛ a bɛ se ka se kan kɔnɔna yɔrɔ dɔ ma n'an b'a wele amygdale a bɛ se ka b'o la ka cari fo ka na se pharynx ma kuma caman b'a mɛn k'a fɔ angine jɛman walima angine bilenman i b'o mɛn mɔgɔw da ka ca i ka dɔn k'a fɔ angine suguya fila de bɛ yen nɔ angine bɛ sɔrɔ virus fɛ n'an b'a wele angine virale ani angine bɛ sɔrɔ bactérie fɛ n'an b'a wele angine bactérienne n'ale bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔ fɛ n'an b'a wele streptocoque bêta hémolytique de groupe A o angine i b'a sɔrɔ kan kɔnɔna bɛ se k'i dimi dumuni kununi o bɛ gɛlɛya fari bɛ se ka kalaya kunkolo bɛ se k'i dimi fana ni angine jɛman don n'an b'o wele angine érythématopultacée ale tɔgɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ nka a b'a fɔ dɔrɔn walasa i k'a faamuya i b'a sɔrɔ da kɔnɔna laban yɔrɔ ka na fɔ kan kɔnɔna na i b'a sɔrɔ jɛman bɛ sigi o la o mana kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni taamasiyɛn dɔw ye taamasiyɛnw ni angine bilenman taamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen ye kelen i n'a fɔ dumuni kununi ka gɛlɛya kan kɔnɔna dimini kunkolo dimini ani fari kalayali a bɛ se ka na n'o ye nka angine yɛrɛ bɛ sɔrɔ mun de fɛ i ka dɔn k'a fɔ angine bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔw fɛ i b'a fɔ n bɔra k'a fɔ i ye cogo min na banakisɛ min bɛ yen n'an b'o wele virus a bɛ se ka sɔrɔ o fɛ n'an b'o wele angine virale angine virale o ye angine ye angine min n'ale ka kow man ca kosɛbɛ ale bɛ se ka ban a yɛrɛ ma a caman na tile damadɔ a ka gɛlɛn ale ka na ni kɔlɔlɔ ye ale ka ca kosɛbɛ 80 ka taa 90 na 100 sara la angine b'o kɔfɛ o angine bactérienne ni bactéries de bɛ na n'o sababu ye n'o ye banakisɛ dɔ n'an b'a wele bactéries olu de bɛ na n'o sababuya ye o ka ca 10 ka se 15 ma 100 sara la o angine de kɔlɔlɔw ka bon kosɛbɛ ka d'a kan banakisɛ min b'o kɛ n'an b'o wele streptocoque bêta hémolytique du groupe A ale bɛ se ka ni kɔlɔlɔ caman ye banakisɛ min bɔra k'o fɔ ye sisan a bɛ se ka ni kɔlɔlɔ caman ye nka sɔnni k'o kɔlɔlɔ nin fɔ i ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ kan ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ o kɔlɔlɔ o dɔ ye mun ye fɔlɔ walasa i ka kunnafoniya sɔrɔ bana in kan n'o ye angine ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni abcès du pharyngé o ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ nɛn o bɛ sigi amygdale kɔfɛla la a bɛ se ka na ni funu ye tulo kɔrɔla la a bɛ se ka na ni sinusite fana ye sinusite ye min ye ɲɛda wo n'an b'o wele sinus n'olu fununa a bɛ se ka na ni o problème fana ye i y'a fɔ n bɔra ka banakisɛ min fɛ yen sisan nɔ a bɛ se ka ni kɔlɔlɔ dɔ ye minnu bɛ se k'e sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i n'a fɔ abcès du pharyngé o ye ni nɛn sigira amygdale kɔfɛla la a bɛ se ka na ni banakisɛ wɛrɛ fana ye tulo yɔrɔ la ni o bɛ kɛ sababu ye ka dimi lana tulo kɛrɛfɛlaw la a bɛ se ka na ni sinusite fana ye walasa ka sinusite dɔn o ye bana ye min bɛ se ka ɲɛda wo sɔrɔ ka na fɔ nun wo la n'an b'olu wele sinus a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu funu a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ tuguni n'an b'a wele fièvre rhumatismale a bɛ se ka na n'o fana ye fièvre rhumatismale o ye ni funu nana dusukun yɔrɔ la kolotugudaw la fo ka se farisogo yɔrɔ tɔw ma a bɛ se ka ni glomérulonéphrite fana ye glomérulonéphrite a bɛ se ka na n'o ye rein yɔrɔ la n'o bɛ kɛ sababu ye ka na hali ni funu ye rein fanfɛla la ninnu bɛɛ ye bana ye ni angine bɛ se ka kɛ min ye ka sababuya banabagatɔ yɔrɔ a dɔw la fo ka na se ladali ma dɔgɔtɔrɔso la ni furakɛli ma kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka banabagatɔ yɛrɛ bɔnɛ a nin na i b'a fɔ n y'a ɲɛfɔ ye video daminɛ la n ko n bɛna a ɲɛfɔ e bɛ se ka min kɛ walasa angine kana n'e sɔrɔ nka sɔn'o cɛ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ kan ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ e bɛ se ka min kɛ walasa k'e kisi angine ma o dɔ ye mun ye fɔlɔ e k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen na e k'i tɛgɛ i k'o ko k'o jɛ ji
ani safinɛ na. E k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen i ka tɛgɛ i k'o sanuya alcool la n'an b'o wele gel hydroalcoolique i ka to k'i tɛgɛ ko la. O kɔfɛ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ walima n'i bɛ tiso i k'i jija mouchoir min bɛ baara bɛ kɛ min na siɲɛ kelen dɔrɔn o kɔfɛ i b'a fili i bɛ se k'i nun walima i dajiw k'o jɔsi o la kana maga o la siɲɛ 2 n'o fana t'i bolo n'i bɛ tiso walima n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ i k'i nun ani da i k'o don i nɔgɔn kɔrɔ i b'a fɔ n filɛ ka kɛ cogo min na nin ye i b'a k'o cogoya la. N'a sɔrɔ fana angine bɛ mɔgɔ min na i kana gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu n'a kɛ ka di k'olu sɔrɔ kosɛbɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ani cɛkɔrɔbaw minnu walima musokɔrɔbaw minnu si kɔrɔbalen don kosɛbɛ. E bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ tuguni walasa angine kana ne minɛ o ka nɔgɔn kojugu. E k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ angine b'i la i kana sɔn i ni mɔgɔw a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fo ka se sumusumuni yɔrɔ ma i kana sɔn k'o kɛ cogo si. I kana sɔn k'i tɛgɛ k'o di mɔgɔw ma ka d'a kan n'i tɛgɛ di mɔgɔw ma i bɛ se ka bila mɔgɔ wɛrɛw fana na hali n'a sɔrɔ bana tɛ mɔgɔ min na. Ne magara fɛn minnu na i kana sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka maga o fɛn masina la ka sɔrɔ o fɛn ma sanuya ka sɔrɔ a kan ka sanuya ni fɛn minnu ye. I bɛ baara kɛ fɛn minnu na so walima i bɛ baara kɛ minnu yɛrɛ la wagati bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ téléphone i n'a fɔ ordinateur walima télécommande olu n'a ɲɔgɔnna ninnu i bɛ maga fɛn minnu na ka caya tuma bɛɛ i ka to k'olu jɔsi fana. I bɛ se ka fɛn wɛrɛ minnu kɛ walasa a kana n'e sɔrɔ a kana n'i kɛrɛfɛla mɔgɔw fana sɔrɔ mɔgɔ minnu b'i kɛrɛfɛ o dɔ ye mun ye tuguni. E k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ i bɛ cigarette min i ka cigarette min i k'o to yen o wagati kɔnɔna na. E k'i jija n'i bɛ so kɔnɔ so min n'a datugulen don wagati bɛɛ i kana to k'o kɛ i ka to k'i ka fenêtre walima i ka daw fiɲɛ ka to ka don ka bɔ ale ka ɲi kosɛbɛ a b'a to banakisɛ in a fanga bɛ dɔgɔya hali n'a sɔrɔ i bɛ so min fana kɔnɔ hali n'a kɛra tile kɔnɔ miniti 20 ɲɔgɔnna ye. N'a sɔrɔ angine o bɛ mɔgɔ min na a bɛ se ka mun de kɛ walasa bana in kana na taa ɲɛfɛ walima ale kana na bila mɔgɔ wɛrɛ la walima a kana na mun yɛrɛ de kɛ walasa bana in yɛrɛ kana juguya fo kana se kɔlɔlɔ yɔrɔ ma fo kana dankari ale yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ la. E k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na e kana furaw ta kɛrɛnkɛrɛnnen na antibiotiques i kana olu ta ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ka yamaruya kan tɛ. A filanan n'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ye furaw d'i ma walima a ye antibiotiques d'i ma k'i k'a ta n'a sɔrɔ a m'a fɔ i ye i k'a jɔ wagati min na i kana na jɔ ka sɔrɔ a ka yamaruya kan tɛ. Kana ta i yɛrɛ ma kana bila i yɛrɛ ma fana ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ka yamaruya kan tɛ walima a fɔra i ka dan yɔrɔ min na ka sɔrɔ i ma se o yɔrɔ ma. O bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye nka mɔgɔ caman t'a dɔn. Minnu fana bɛ fura ta u yɛrɛ ma u bɛ taa fura san u yɛrɛ ma an b'a fɔ bana dɔw bɛ yen ni fari kalayara fura dɔw bɛ yen olu bɛ se ka san u yɛrɛ ma nka n'i y'a ye k'a fɔ e kan kɔnɔna na a bilenlen don walima a jɛlen don walima fari bɛ ka kalaya kan kɔnɔna bɛ k'i dimi i ka siga i yɛrɛ la k'a fɔ a bɛ se ka kɛ angine ye o la i ka boli joona i ka taa dɔgɔtɔrɔso la walima ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ yɔrɔ walasa u k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni angine de don u ka furaw d'i ma walasa a bɛ se ka nɔgɔya k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye. I ka dɔn k'a fɔ angine ye bana ye bana min n'a bɛ se ka bɔ adamaden dɔ la ka na adamaden dɔ la. A bɛ se ka adamaden bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'i m'i hakili to i yɛrɛ la. A bɛ se ka sɔrɔ nunjiw fɛ ani dajiw fɛ walima n'olu magara fɛn min na n'e fana magar'o la ka maga i farisogo la ka sɔrɔ i tɛgɛ ma ko ji ni safinɛ na a bɛ se ka sɔrɔ olu fɛ. Walasa ka kisi a ma e k'i hakili to ninnu na walasa bana jugu in n'o ye angine ye o kana n'e sɔrɔ a kana n'i tɔɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na walima a kana ni kɔlɔlɔ yɛrɛ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi.